Isangare bari alibe jadila, isangare bari alibe jadila, sangare bari ko alibe jadila. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين. وعليكم السلام. نعم قليا. نعم. أمبي نبغى بلا جليفو. أمبي أنجت إلى كوفو. سانغري. أمبي أمبل موفو. بيه على كده بانغ دودوي. نعم. نوي تنندوي. هني تشين. بوكالو كلم مغا أني شيكي. سا كالو سبانا سا بافلا أني مغا أني فلا. سانغري. ودو. كابي شابانين كالوما. نعم. نوي سمولو مكونو. أكلي تنلبا. نيوي. كابي على كده كهيجرا سا باكلي. كمناني بناني أني سبا. سانغري. بي أمبي ألافو. نعم. Kunungu ande mena yave kata beleninko no ye kemen ka fu mara Haniche moga jamugo bugudaw suguningura beleninko nam andara malma ke ka woli laje no ye bakro le udo ana ngoro ke no ye abdou sangare kata anye da uka usigi yorola ka dakuriyen fila fos la me asra ka shuro dugu jera anye stra nyino lufe nam ambe muga jamugo bi anga choroba ani anga no ba no Ismaila Sidibe ayan kanu ala de kama nam ana gaddima yan kanu ala kama anya kanu kateme aka sufe ka dakuren fla fulike ka dakuren fla dugoke aba wadi ni mogom ya korodo nam
ni sebe maa min ye Oh. ne kan ka don i ka so Ni tiɲɛ dɛ. parce que ne donni ka so Nam. o ye kuranɛ donni ka so Ayamuru. ni ne donni ka so Oh. o ye alakira jogo donni ka so Ni tiɲɛ dɛ. Sangare. ni ne donni ka so Nam. o ye dalilu cɛ mori donni ka so Abba Hawadi. o la hali ni ma fɛn fɔ Nam. n yɛrɛ kuturu tɛmɛntɔ dama u bɛ min dilan n yɛrɛ b'o dɔn wa hakilitigiw b'o dɔn jama la Ni tiɲɛ dɛ. jango ni dakuruɲɛ fila farala u kan Oh. ka fara dugaw kan Nam. an dalen b'a la yanni sanw ka yɛlɛma laɲini caman bɛ nɔgɔya Ni tiɲɛ. Sangare. o tuma an nana Sumayira fɛ yan Nam. ka n'an sen jɔ a ka so Oh. ka n'an ɲɛda a ka denbaya kan Ni tiɲɛ. alakira sallallahu alaihi wasallam Salim. a ko mɔgɔ fila minnu ɲɔgɔn kanu diɲɛ na yan ala jati kama Oh. ko kanu bɛ kɛ nɔɔrɔ ye ka don ani lahara tɔɔrɔ cɛ Allah. ka don ani lahara gɛlɛya bɛɛ cɛ a ye ne kanu ala de kama Oh. o kɔfɛ a tilala ka danna Nam. k'a sɔrɔ a ma ɲe Ni tiɲɛ. ka n kanu ka danna k'a sɔrɔ a ma ɲe Allahu Akbar. a b'a muso bila ka taa an ka kɛnɛ tila bɛɛ kan Sangare. Bamako Joyila Fugan Oh. ani Sirakɔrɔ bɛɛ la Allahu Akbar. o ye danaya de ye Ni tiɲɛ. ka mɔgɔ kanu a kɔfɛ Nam. ka da la a kɔfɛ k'i ka denbaya ci a ma Oh. a kɔfɛ Ni tiɲɛ. fɛn tɛ a yɛrɛ bolo Ayi. nka a fana ye mɔgɔ min sɔrɔ Oh. a ye nzɔ bɔ o la Ni tiɲɛ. n'a muso ma deli ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ si n'o ma bonya di yan ko Sumayira ko ten Allahu Akbar. o tuma alakira b'a fɔ Nam. sallallahu alaihi wasallam a ka kumaw na Salim. ko mɔgɔ min bɛ fitinin d'i ma i ka dugawu k'o ye Oh. ko n'o ye kumaba sɔrɔ i sɔ bɛ sɔrɔ o bolo Ni tiɲɛ. a tilala ka denmisɛnw ci ma Nam. u bɛ dugawu ɲini dugawu bɛ ɲini cɛ min fɛ ala yɛrɛ y'o koronto bɛ ni i ŋaniya ye ka se i ka so yan Abba Hawadi. dugu in ka bon a sow ka bon waritigiw bɛ yan Oh. setigiw bɛ yan Ni tiɲɛ. moriw bɛ yan jamatigiw bɛ yan nka an ma don du wɛrɛ kɔnɔ dugutigi la kɔ ka foli kɛ o ye bonya ye Ni tiɲɛ dɛ. ka n'an sigi e fɛ yan Oh. k'a sɔrɔ fɛn t'i bolo yɛrɛ i fa danama Ni i tiɲɛ. b'a dɔn o yɔrɔ la ko mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye Abba. adamaden ye i yɛrɛ de ye i ŋaniya bɛ min s'i ma foyi t'o s'i ma Ayi. parce que wari tɛ anw se maa ka so sanu tɛ anw se maa ka so Ayi. mɛ n b'i fɛ walima n bɛ ala fɛ bi anw se i ka so Ni tiɲɛ dɛ. Sumayira y'an kanu ala kama o de filɛ k'an se yan bi Ah, belebele. i y'a ɲini a mɛnna ko n kana n se jɔ Oh. a bɛ sɔrɔ a sababu fɔlɔ de tun bɛ bakɔrɔlen de ka wele la mɛ ni ala sɔnna ni ala ye siw di sababu wɛrɛw bɛ se ka kɛ Ni tiɲɛ. sababu wɛrɛw bɛ se ka kɛ Oh. ni bakɔrɔlen ko mɔgɔw ma ko ale balima ye ne ye yan Nam. dɔw b'a fɔ nkalon don dɔw tɛ da la Ni tiɲɛ. nka bi o kɔni tiɲɛtigiyara sa Sangare. o nkalon n'o tiɲɛ dara kɛnɛ kan Allahu Akbar. Sumayira ne ko k'i ye ne kanu ala kama Nam. ko i ni ne bɛ kuma telefɔni na ko e b'i muso binnu bila ka taa kɛnɛw kan Oh. dɔw b'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye k'e b'o dɔn cogo di nka a bɛna tɛmɛ e fɛ yan sisan dugu bɛɛ bɛna bɔ o kalama Sangare. Ni tiɲɛ. mobilitigi tɛmɛna dugu kɔnɔ a donna Sumayira ka so Oh. o tuma bɛɛ bɛna o dɔn Ni tiɲɛ dɛ. o bɛ sɔrɔ i yɛrɛ de fɛ Abba Hawadi. o kɔfɛ Nam. a tilala ka jɛ a den dɔ kɔ k'o di bindu ma ka taa di yan Oh. ngara Numubugu la Allahu Akbar. ko n ka taa ni o ye n k'o kala silamɛya la Ni tiɲɛ. n k'o ta n k'o dilan Allahu Akbar. Sumayira ni e yɛrɛ tɛ ne tɛ den minɛ muso bolo Ayi. mɛ ala ni e yɛrɛ n'i ka danaya ani i dar'i muso la ka to k'a ci ma Oh. n fana ye den minɛ o sama de la n'o tɛ Badara ale t'i den minɛ muso bolo Ayi. o mana kɛ diɲɛ maa o maa ye Ni tiɲɛ. o kɔfɛ n t'i den minɛ sira fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne ka so a bɛ taa di yan n ka so de Ni tiɲɛ dɛ. i di yɔrɔ la i somɔgɔw bɛ na n'i ye cɛw Oh. min bɛ n fɛ n b'o fɔ Ni tiɲɛ. mɛ n ye den minɛ danni danjɛ
yɛrɛ bonya de kosɔn Allahu akbar. wa ni ala sɔnna n b'a don zugu ni ngolo cɛ Ẹni tiɲɛ. n daw bɛ min dun a b'o dun Oh. min bɛ kɛ n daw ye o bɛ k'a ye Aba hawa di. n b'o kɛ n ka ala kama Ẹni tiɲɛ. ani n yɛrɛ taw kama Allahu akbar. n bɛ dugawu min kɛ nin du in kɔnɔ yan bicogo t'a la Ayi. c'est-à-dire ne wasolen de bɛ kuma ani ne wasalen parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne nɔfɛ ne ma maa kelen nɛgɛ n ko tugunna Ayi. i yɛrɛ de ye ne yɛrɛ de ye n ka baara la Oh. i mago bɛ tiɲɛ na i mago bɛ ala la Ẹni tiɲɛ. o de y'i tugu ne la Allahu akbar. wa ne ma dɔwɛrɛ yiri la tiɲɛ kɔ n ma dɔwɛrɛ yiri la ala kɔ wa an ma jɛ dɔwɛrɛ la gundo la min tɛ ala ko fana ye Ẹni tiɲɛ dɛ. o tuma o wasolen sigilen bɛ nin du in kɔnɔ yan Oh. wa an bɛ ala wele wa ala bɛ sɔn mori bɛɛ bɛ ala wele mɛ ala tɛ sɔn bɛɛ ta la dɛ Ayi. parce que ala ko mori min ma daya n'i ma da ye n'i y'a wele ala ko n tɛ Allahu akbar. n tɛ n yɛrɛ n tɛ Ẹni tiɲɛ. inna allah ala kulli shay'in qadir n tɛ ala ko faalu lima yuridu n ko n tɛ Oh. ala ko walaya akahu ukubaha ko ne tɛ Aba hawa di. parce que ne ko i ka daya ye ko i tɛ Ẹni tiɲɛ. mɔgɔ o mɔgɔ ye ala ka furancɛri bɛɛ jeni Nam. i tɛ ala wele fiyewu ko ala bi sɔn Ayi. fɛn t'an bolo nka an ye ala ka danw ye Ẹni tiɲɛ dɛ. bon an bɛ dugawu kɛ wa aw fɛn o fɛn b'an nɔfɛ ni poussière bi da aw la Oh. aw wasalen dudu Ẹni tiɲɛ. aw bɛ bolila cɛ min kɔ lahara n'a ye yanni lahara yɛrɛ cɛ ala ye denw ni cɛ tɔw denw man kan Ẹni tiɲɛ dɛ. mɔgɔ min ye dɔnnibaa kanu i den ni den tɔw man kan Ayi. misira fara an ka jeliba Ah belebele. jeliba yɛrɛ tɔgɔ cɛkɔrɔba kuyate kuyate b'i fo Ẹni tiɲɛ. jeli ka ca nka cɛkɔrɔba kuyate ɲɔgɔnna man ca Allahu akbar. fitiriwale kafiri Ẹni tiɲɛ dɛ. a bɛ jeliw de ɲɛna k'olu sen tɛ lahara ko la o nkalon de ye Nam. nkalonfinba jeli min bɛ tigɛ i bɛ ɲininka lahara wa i bɛ jɔ siratu pɔnda la jeli bɛɛ Ẹni tiɲɛ. ka n'i yɛrɛ bɔ a la kuwa i b'a la Oh. jeli ye jeli de ye mɛ ala mago tɛ jeliya la Ayi. Sangare siga t'a la dɛ a bɛ jeliw ɲɛna ko n'i kɛra jeli ye k'i man ka baara kɛ o nkalon ye Ẹni tiɲɛ dɛ. jeli baarakɛbali bɛ jarɛmɛ kɔnɔ Sankara. kuyate i ye baara kɛ Ẹni tiɲɛ dɛ. walayi n'a kɛra jeli fugari dɔ ye a bɛna a da buguda ninnu na yan ka mɔgɔw tɔɲɔ don o don ani mutoni bɛɛ tulobɔ la siri bɛɛ i donna i bɔra kira de la i bɛ taama dugukolo kan i bɛ taama i kunkolo kan Sankara. i tɛ baara kɛ fiyewu jeliya ye ko dilan de ye La. jeliya tɛ fugariya dɛ Ayi. jeli ye ko dilanla de ye ka ko dilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw kɛlɛlen k'u fɔ k'u bɛɛ ka furuw dilan den ni fa kɛlɛlen k'u fɔ k'u bɛɛ Sankara. o de ti ɲa bada i sɛmɛnen kɔ mɔgɔw la mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔw fɔ k'u bɛɛ k'i sɛmɛ mɔgɔw la Sangare Aba hawa di. tiɲɛ kuyate i taabolo ka ɲi Ẹni tiɲɛ. kana to k'i do a ko kunda ninnu na k'i ba baara bɛɛ la kana to a ka kɛ dɛ Ẹni tiɲɛ i dɛ. jija i ka sɛnɛ in kɛ Allahu akbar. i ka nakɔforo baara o bɛɛ la i fa siya ye min ye n'i ye hɔrɔnw ye kumaw la i bɛ minnu dɔn Allahu akbar. badara ale ye wajuli k'i ɲɛna i y'a ye n'i ye ne ye i bɛ se ka fɛn fɔ ne la sa o parce que i ye baara la Ẹni tiɲɛ wa dɛ. n ye cɛya k'i ɲɛna i y'o ye Oh. i bɛ se k'o cɛya fɔ Allahu. o fɔ kun tɛ wariko ye dɛ Ayi. o kun ye ne ka dɔ fara n ka baara kan o kun ye nin min fana ye fugari ye n'o tɛ se ka dɔ kɛ ne ta in na o ka dusu o ka dɔ kɛ Sankara. n'o kɛra n'i ye molo don kun ka wari tɛ n kun dɛ Ayi. n'i ye ala tɔgɔ min d'i ma n ko nin ko o minɛ k'o ko Ẹni tiɲɛ dɛ. ni n k'i ma ala ka barika don la o mun i ɲɛna Oh. waritigi mana kɛ nɔfɛ n'o fana ye 100 min d'i ma o y'i ta ye Ẹni. Sangare o y'a kɛ jeli bɛ cogo balo ta de mɛ o bɛɛ la t'i ka baara kɛ Ẹni tiɲɛ nin dɛ. bɛ miiri jigin numu mɔdu la yan jamako la damɛlɛ kɔni Ẹni tiɲɛ. numu don a bɛ arajo jamako la Sankara. ale ni alimatɛri bɛrɛ tɛ kelen ye dɛ Ayi. alimatɛri dɔw bɛ moto ta an nɔfɛ de k'an gɛn ko wari mɛ numu mɔdu gɛlɛn na ala bonya na n m'a fɔ a tɛ wari minɛ dɛ Ayi. mɛ a bɛ baara min kɛ ani tɛ alimatɛri dɔ jo i la bɛɛ n b'a kɛ Ẹni tiɲɛ. ten dugu mana jɛ a b'a ka jardin kɔnɔ Oh. arajo baara min n'ale b'o kɛ a b'a kɛ a kanu kama de ni kanu Ẹni tiɲɛ. bon o tuma jeliba i jija jeli kuyate ye jamu originnaire ye mali la yan Allahu akbar. mali jamu originnaire fɔlɔfɔlɔ Nam. o ye kuyate de ye n'i ye kuyate ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn 100% don Allahu akbar. ne jamu ye sangare i bɛ sangare yɔrɔ wɛrɛ maliyɛn tɛ a bɛ laginɛ a bɛ koro wɛrɛ a bɛ nizɛri a bɛ yɔrɔ bɛɛ mɛ abada n'i ye kuyate ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn 100% don
Sangare. malien jamu originaire premier o Kouyaté de ni ay yoro malien mais bi Sangare yoro do malien te ati Mali don re voilà ni fane yoro malien do fane Bribili. man numu be fore mais fane ni yo e jero Oh. u bara malaya Ni che. mais jamu to nunu akla be bi se yoro re Ni che. Sangara. Kouyaté jija kana ke fore Ayi. ni jeli ko ni furga tigi ko ni ka kulu yere magate Oh. ani yi glomi abeka kan ani glomi na beka kan Allahu akbar. iti ba mi no bita mu fola Ni che dra. jeli kan ga mogo nyini ka do ka bokolo do ka soro ka pumala me ka kete dro iti ka mogo shini parfait kasai ne ma klubo ha murke ha bora kirala abita ma kumuloka Ni che dra. jeli ba ni ci iye bonya mi nga gerbu ke ya jara ye Ah, on ne bah, kan ga dia uma me ni ay adi ama ko ni wulu a to ni bokoro ni kulula dinana Nam. wulu bi sambe Ni che. jeliba ni ci iye bonya ala ki bonye Amin. ijija de kana bara bla de ni bara bla dron ibi balu haramuna Allahu ni bara bla idame bi bula pep Ni che dra. ba ko lu mi ka kulo ko jeliba ela ko mundu ije no bulata ko do koy Ni che. nete ni ba ko le del dongo do abi anyangu tikero Sangara. amuso ba fo ko ne jeliba na toy Sangara. voilà dongo do abe temile fe be temina fe ibi ka inye to fe do ka koy Ni che dra. mais ite ka sagani ni mo ko a horonga male tendia Oh. ono dirima ban ma yoko nindia no dira sheni mana yoko nindia ay Ayo, wana tane chaga fe bere ono kala dro bi nige bo dilli kala kuma ni mo Ayi. dilli bi yala dilla atiya mo la de Ni che dra. meni barake ibika fashiyake mo la bi minu ndo ini koro sigire ni balmo sigira e bolu do horo yala e bi se ka mo ka jamana pour que mo ku don ni mo Ayo, fana mo. fe ni mo di kaka nu fana fe ni mo di kaka Oh. mistra fara ya ka fo malma ke fana ba ko le aka hakil to jilba la jilba e jildi Bah, bolu envedi Ni che dra. an fana ka duguma Ni che. nyoma sene Oh. ngande ala ka jaga ma de Ayi. mais bi do di jilba ma Ni che. ala ka jaga tiri jilba ma de o taaro be parce que ala ka jaga jilba ko e ma go sangari bari ni jaga di o te o jili sauver Ni che dra. jilba tabidi Oh. murum damana ja cogo cogo ati se ka kalasha Ayi. mogo i kunkolo mana gana ma wɛrɛ bi wele bina di hali ne yɛrɛ bɛ se k'a di bonya bɛ ma wɛrɛ ta la Bah, o kuma a ye jeliba a y'a hakili to a la Ni che dra. mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan an bɛɛ ka hakili to jeliba la a m'an deli la ne yɛrɛ de y'aw deli sisan an ka jeliba sɔrɔ Ni che dra. min se mana kɛ min ye k'o ka ye don na taw la bɛɛ k'i hakili to a la Allahu akbar. jeliba i taabolo ka ɲi n bi n den ka e ka kuma in fɔ nin gacɛ ti na yan jamana 200 ni kɔ min bɛ k'an filɛ ka jeli tɔw kala Oh. jeliya la Ni che dra. k'a fɔ geribuw ye fana ni jeli min nana tulo bɔ a la dɔrɔn a ye nin sɔn ju Sangare. ala kɛra ko ni diɲɛ wuli sera Nam. ko jeliw bɛ sa Oh. jeli bɛɛ bɛ sa Ni che. n'a bɛɛ fatura ko dɔnni bɛ sa Bribili. n'o bɛɛ kɛra dɔnnibaw bɛ sa Oh. n'o kɛra diɲɛ bɛ sɔrɔ ka wuli Allahu akbar. nka jeliba diɲɛ bɛ aw bolo dɛ Ni che. n'an ka kɔrɔ f'i ye kɛ Sangara. jeli ka saya ye jumɛn ye Nam. ne ka baara ye wajuli ye ni jeli bɛ kule a b'a fɔ de ye badara ali dugu dɔ bɛ yen kɔmɔtigi dugu don Sabara. a fɔra ni wajuli kɛra k'u bɛ o tigi faga karamɔgɔ bɛɛ siranna taa wajuli kɛ o ye jeliba ka baara de ye n'o kɛra ne bɛ dusu ta n bɛ taa wajuli kɛ o ye jeliba ka baara ye mɛ n'ale kule ani ne ye 1000 mɔgɔ dama n'a y'i da de o ye jeliba salen ye Sangare. Kinika. a b'o cogo la fana Nam. nin fana ye mori ye Oh. jeli bɛ kule de an morikɛ min muso nɔfɛ furu la muso somɔgɔw ko n'u ye ɲɛ k'u bɛ n faa Sabara. min fɛ i ka muso in baara n k'a furu jeliba o tuma ni jeliba ye tulo k'e la Oh. ne e t'o dalilu dɔn e dun ko k'i ye mori ye e Non. bɛ taa dɔn muru kan k'o ɲɛɲini o tuma o jeliba ɲɛnamayalen ye e yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya Oh. dalilu bɛ ɲɛnamaya moriya bɛ ɲɛnamaya Sangara. mɛ jeliba mana kulo la ko n ka muso bolila n ka muso bolila Non. n ka muso bolila e ye 1000 la ma ko ha merci ni baraji o tuma o ye jeliba salen ye muso boli dalilu bɛ sa e yɛrɛ bɛ sa wa jɛ bɛ wuli Allahu. Sangare. kuma in kɔrɔ ye jumɛn ye jeliw min bɛ se min na a y'o bila o la min tɛ min bolo n'i y'o bila o la a b'i kojugu kɛ Ni che dra. jeliba n b'i fo Donba. an bɛ an ka cɛkɔrɔba fɛ yan suma yɛrɛ a kana ɲinɛ dɛ Ni che dra. suma yɛrɛ ka denbaya Nam. n b'a f'u ɲɛna u ka cɛkɔrɔba minɛ ka ɲa k'a fɔ an baw ɲɛna yan Oh. u ka bɛn Ni che. u ka ɲɔgɔn minɛ
Allahu akbar. k'a fɔ denw ɲɛna u ka bɛn u ka ɲɔgɔn minɛ Sangare. n'o tɛ foyi t'an bolo cɛkɔrɔba kelen in kɔ yan dɛ n'a ye tulo kɛ ni nin fagara ka bɔ an bolo yan an b'a ye yan Allahu akbar. an b'a ye yan o wulibalen dɛrɛ sutura o sutura bɛ muso ka a cɛ don a cɛkoloni parce que muso b'a fɔ ko n ka cɛ man ɲi n ka cɛ man ɲi i bɛ ka min fɔ k'o man ɲi dɛ o cɛkoloni in de ye sutura yɔrɔ ye n'o bɔra i bɛ n'i yɛrɛ ye ni kuranɛ cɛ Allahu akbar. a ye cɛ in minɛ ka ɲɛ Yanni tiɲɛ dɛ. wa o dama tɛ a yɛrɛ dama ka bɛn o dama tɛ a kana den woloma muso den wolomala ye den da de ye Allahu akbar. muso den wolomala ye muso fanda ye Yanni tiɲɛ. a bɛ sa sɛgɛ rɔ parce que ale ye denw tigɛ fɛn ye a ye bɛn a k'a dɔn ko badara ale n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ Sangare. n'aw ma bɛn aw bɛ kɛ taamasiyɛn jugu ye yan n'aw ma bɛn ne bɛ lagosi sɔrɔ yan ko karamɔgɔ ale yɛrɛ mana na k'a bɛ to ka tɛmɛ yan mɛ k'u bɛn dɛ Yanni tiɲɛ dɛ. n'o kɛra ne bɛ kumasuli sɔrɔ Allahu akbar. mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ sababu ye ka kumasuli se ne ma n ka baara kɔnɔ danga b'i kan Abahadi. o tuma a ye bɛn Yanni tiɲɛ. a ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ a ka yafa ɲɔgɔn minnu tɛmɛna an k'olu bila an ka taa ɲɛ ka kura dilan a ka denmisɛnw labaara k'u lamara ka tila k'u lasu ka bila baara la mɔgɔ kana a bolo don a kɔnɔ dɛ mɔgɔ jugu tɛ lafiya an k'an dusukun ɲa suma yɛrɛ dusukun kama bi ala ka warabaw de sigilen bi yan denmisɛnnin dɔw bɛ yan minnu tɛ jɛnɛya si dɔn Allahu akbar. walayi muso dɔw bɛ yan minnu y'u cɛ sigi o kɛ n ko dɔw bɛ yan minnu jɛnna u ka denbayaw kɔ su ni tile u bɛ ta ka pɛrɛ la nɔfɛ ala jati kama Sangare. walayi olu sen doli i ka so aa e mago bɛ ɲɛ siga t'a la Allahu akbar. o tuma an bɛna so in kalifa ala la an bɛ dugu in kalifa ala la an bɛ yangaw kalifa ala la Yanni tiɲɛ. Sangare. k'a fɔ ala ye nin kɛnɛ in kan cɛkɔrɔba in ye n kanu ala kama ala a k'o kosɔn cɛkɔrɔba bɛ min fɛ i k'o d'a ma baninko yɛrɛ ala k'an bɛn mugajamugu ala k'a taa ɲɛfɛ denbaya in siribela ala k'u jidi Amin. mɛ komi siribe ko in yɛrɛ kɛra ko gɛlɛyɔrɔ ye diɲɛ jamu ɲumanba ninnu na sangarew bɛ yen ale ma o fansi ta fɔ siribe Sangare. nka an na ala minɛ komi an bɛnnakaw don Yanni tiɲɛ. an na ala minɛ ka o minɛ o kama sa Abahadi. komi ba kɔrɔlen ninnu sigi m'o kɛrɛfɛ yan k'a fɔ olu ɲɛna olu k'u hakili t'o la Yanni tiɲɛ. mɛ siribew ni kataw ti ba kuma bɛ u fililen don Allahu akbar. u dusu ka bon o de y'u ka fiɲɛ ye siribew dusu ka bon dɛ Yanni tiɲɛ dɛ. o fana ye fɛn dɔ ye min man ɲi dɔɔnin nka i bɛ maa maa i ka dusu ka bon i b'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ kan Allahu akbar. siribew bɛ tiɲɛ kan a caman komi diɲɛ yɛrɛ mana caya mɔgɔ kunda bɛ caya Yanni tiɲɛ dɛ. o jagoya n'o tɛ siribeya yɛrɛ Sangare. o de ye baara ni tiɲɛ ye Allahu akbar. mɛ o dusu ka bon o tɛ jɛni manamana ko ye dɛ o tuma a y'a janto ɲɔgɔn na Sangare. ni o balimamuso ba awa siribe n'o ye garibukɛ ba ye Sangare. n bɛ o ka waleya kunkurunin dɔ kɛ ka bi baro kuncɛ ka sɔrɔ ka dugawu kɛ k'a fɔ siribe tɔw ɲɛ u k'u miiri o la awa siribe ka bange duguni kɔrɔ ka furu sirakɔrɔ jɛda la daramani sangare ma ka fatu sirakɔrɔ san 47 48 mɛ o awa in ale bi yafa ɲini a cɛ fɛ diɲɛ don o don duguma ye Allahu akbar. a ɲininkara o de la sa ko dugu mana jɛ cɛ foli sɔgɔmada fɛ an y'o kɔrɔ dɔn nka yafa ɲini don o don an ma o kɔrɔ dɔn Abahadi. awa o kɔrɔ ye jumɛn ye Sangare. awa ye jaabi min di o la i tulo ma jɔ awa ko a ko a bɛ se ka ɲa i sunɔgɔtɔ i gɔrɔndɔra o man ka ye cɛ tɔɔrɔ dɔɔnin Allahu akbar. walima a bɛ se ka ɲa i sunɔgɔtɔ y'i sen lamaga o ye cɛ digi dɔɔnin walima i y'i bolo ta i ma bɔ a kalama o ye cɛ digi Sangare. walima cɛ yɛrɛ y'i kunu su fɛ ci o ci la ci dɔ la en tout cas e ma se ka wuli walima a y'i wele siɲɛ kelen i m'a mɛn
faga wele ko flakela na nyono ko abi ya fanyi ni chefe ola Allah ane mo be yoro ni mi sisa e ki kluma jo ala ko ni mo snogora ko ni fengo fenge nya farima abela Sangara parce que be snogol hande ce mais awo ko de ko abi ya fanyi na chefe asnogoto na ke maka toro aba hawadi mogo minye che ya fanyi ni asnogoto nam obi sunga nye woga chela ka che jabi juguma la wa ai aya muru o kuma ko siribila ko miri ni ngorola hande ce ka sabali oh belebele kadi be yenga soromandi hande ce dra ka soroli munyu na sabali ta musubela ai muso de kanga ka chefe ka tume febe ka hande ce dra ka chebu ya ka tume beka oh ka che sutura ka tume beka Sangara kani che libu kana gurubroto ai me barwe to ngam muso la ka yala ni che ikene mako hande ce dra fanda banga bana banga me o shite muso jugu banga ka juga be aba hawadi parce que ni muso ma sorali fanda bi la bi kuna be hande ce dra o kuma ala ka so nyuma ka amma faga miniti duru doronge nga tara fo minti mugani kola motari munundo motari el ala do na wulila ti joro do Sangara ma anyara de sere an zegale hande ce dra batri bane sere Allahu akbar anyara batri bane koni hande ce dra shiro kunya an jubbi sabani wolo blay dungu do shu wajili be hande ce hatta dugu kelina mara kelinde ai yoro fana kaja nyon hande ce yo kuma abin ne siri samuna dugo ke dugo o ko fe samu soroka duburo ka fe do fo nyonye ka soroka sranye Allahu akbar na ndaro ka ja hande ce nere kuma buma ko de ka hande ce Sangara yoro ka ja nyona am dugo kala ka here ka be ka hamidu muna ala wede أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد آمين عدد ما في علم الله صلاة آمين دائمة آمين بدوام ملك الله آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد آمين وعلى آل سيدنا محمد آمين كما صليت على إبراهيم آمين وعلى آل إبراهيم آمين وبارك على محمد آمين وعلى آل محمد آمين كما باركت على إبراهيم آمين وعلى آل إبراهيم آمين في العالمين إنك حميد مجيد آمين يا الله آمين يا الله آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحمن آمين يا رحيم آمين يا رحيم آمين يا رحيم آمين يا ذا الجلال والإكرام آمين بحرمة وجه الكريم آمين أعطني صافي الجسم آمين والتقوى آمين والأمر آمين وفي أسنة العمل آمين وسادة الرزق آمين يا حي آمين يا قيوم آمين برحمتك آمين أستغيث آمين أسمله شالي آمين قل له آمين ولا تكن نفسك آمين طرفة عيني آمين يا رحمن آمين يا حي آمين يا قيوم آمين يا ذا الجلال والإكرام يا الله آمين يا فتاة آمين يا رزاق آمين أصله للدين آمين الذي هو يسمة أمرك آمين أصله للدين يا آمين الذي في أمعاده آمين أصله لآخرته آمين الذي في أمعاشه آمين وجعل لحياته آمين زيارة لي آمين من كل خير آمين وجعل الموت آمين راحة لي آمين من كل شر آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا آمين حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا آمين بعد إذ هديتنا آمين وهب لنا آمين منا دنيك آمين رحمة إنك أنت الوهاب آمين إن الله آمين والملائكة آمين يصلون آمين على النبي آمين يا أيها الذين آمين آمنوا آمين صلوا عليه وسلم آمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والسلام على المرسلين آمين والحمد لله رب العالمين يا ربي على كان ينفون وكرت المن صلي على رسول على كان ينفون
Amadou filɛ bugudaw la bɛlɛnin kɔ an bɛ jɔ ka foli kɛ ka dugawu kɛ an fana ye aw ye siri kɔrɔ o y'a ɲini fɛ k'a fɔ an kana cɛkɔrɔbaw fo mɔgɔ min jɔra ninnu nɔfɛ o tɛ se ka dɛsɛ ka n'aw fo o tuma o la an bɛna foli kɛ o bɛ mobili wulilen don a n'an kan ka taa Bamakɔ n ye dɔgɔkun kelen min f'u ɲɛna o de ye an ka bɛn c'est à dire ni bɛn bɛ yen an ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ ni bɛn tɛ yen n'i y'a ye dɔw bɛ ka juru kun minɛ dɔw bɛ ka juru kun minɛ dɔw bɛ ka mɛtiri kun minɛ dɔw bɛ ka kundɔni minɛ o bɛn de ni bɛn tɛ yen aw tɛ ɲɛ yiri kɔrɔ yan o tuma o la an ka bɛn fili minnu tɛmɛna maaya la an ka yafa olu kɔ pour que Mali in ka dilan dugu ka dilan wadu ka dilan bon a kana bila kunkolo la fiyewu ko faransikɛw bɛna a ka dugu dilan yan a yɛrɛ n'a bɛnna a b'o hɛrɛ sɔrɔ yan n'a ma bɛn a bɛ dugu cilen po ka mɔgɔ tɔ fɔtɔ jɔlen o tuma pour que k'an kisi o ma diinɛ ko tɛ yen fɔlɔ dɛ adamadenya yɛrɛ la fo an ka ɲɔgɔn de minɛ ni ɲɔgɔn minɛ sabatira dɔrɔn an ka ɲinifɛn bɛɛ bi sɔrɔ ala k'o sabati dugu ala k'a kisi kalanso ko ala k'a ɲa aw minnu y'an faw n'a mɔkɛw ya rabbi ala k'aw mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil ni yɛrɛ nana ko an ka wuli ayi man ka mun ni hakili bɛ nin na ni fana nana o la i bɛ dugawu k'an ye an tigi bɛ dugu dilan kunna daraki ko kuma bɛɛ y'a bi dɛ i y'a faamu o bɛɛ ka tiɲɛ bɛɛ min bɛ ji da la o min tɛ ji da la o nka n'an ɲɛna kelen ma n'an ye hɛrɛ sɔrɔ a la bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'an ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la tɔɔrɔ tɛmɛ an tɛ ka kɛlɛ fɔlɔ ko ye nka an bɛna a tigi wele a bɛna yan o fana an n'a bɛ kuma baasi t'a la an bɛ dugawu k'an ye an bɛ dugawu k'an la an bɛ dugawu k'an la an ka nafa bɛ min na dugu ka kisi bɛ min na ya rabbi ala k'an bila o sira fɛ k'an bila o sira fɛ n'ala sɔnna baasi t'a la an bɛ dugawu k'an la ala insha Allah a diyara a bɛ yafa ma La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah. la ilaha illallah.
Kame Kurana tigi de ma la ilaha illallah kame hadisa tigi de ma la ilaha illallah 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 jama jiraninga aliyu be la ilaha illallah haidara nye joro kumene la ilaha illallah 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 akai bega awati jangotel abise ajo wat jangotel daguna flamana fo karamo fedro amna sirani abiyan jogolo sida yan jatiga ko am dumi ngono uga mugo kelendi ga kolige ka karamo na ga delegation bismillah o ko ga ambala ko fana bi mugo kelen soazi o bi folige ya muso togola am soro ga ma segi karamo ma daguna flamana mo ga ma abu fo on a sort of doing Canada. Or doing our food. Coffee and mommy. Coffee. I'm saying, No. I like Anumana, I like Numasaki, like a hero Kanye, the Rascal Phony, Sobunuman Kanye, Huni Kenya, I like old Jamo, Navankona, I like old Jamo. Alaka Salamia Gidi, Alaka Korota, Alan Kira Berkai, among about Berkai, Salah Rasul. It's only Jam. Netoko is Sedu Sribi. Netoko Musa Diko, Memo Ben Doni Cheolodi. Cholo. Neni Alisangaria Angela, Amenatoni. Me Kunu Moto do Tuna, Nyaki Baroso of Mongorola, no Frakani. Kabe kataga suguno ngura la wajulila neni numuke kuluba dekulu berma wasra ansengena mene woni ala sona mo mena la yini ke kata wajuli ke yoron mo men tla ka la yini fana ke karo mo mena nyefo anyana akana kana duwo ke dugu yi alla mamme aka soro ka teme kata ama sira dam bo la yini mi mena fe o de o yi la se fa sen Ali mi angor no karamokai amega fuliganye ala ka mon me pre ko ni mo ko bien diro ni nana dugu kono ambe fuligala ne zira si nyamo ko doy pundi daga de ndere o mo mo si amba chena musufu ala ka no na ala ka hrakanye ala ka smeja ala ka hrakanye Ton jom. to bubu sirbe yamugo Ada angala menye. Ne salmata sirbe abo kiambu dugu tigi dogo mo me foli ke jama bela jelela a foli ke karamo kala awe nali mege aka nali jarani ka berka ala ka lanyinu sabati ala ka hamnango Ala ko dugo no to ne. Kuma nyana ambala ko kofe e wol metro mbia. Ala metro D'accord, anti. Anti. Aun manala. Ala masaki. Amen. Ala ka foto ka do yan. Amen. Comme Ala menige. Teola tara fanya ko tula saka fo karamo ali benali.
donc an y'a ŋaniya k'a fɔ an bɛna fara mɔgɔw kan parce que an y'olu ka bila kɔnɔ siga t'o la an bɛ foli d'a ma ka tila ka dugawu ɲini a fɛ école ko aya diinɛ sira dɔ de don parce que n'i ye dɔɔnin kɛ mandarasa école la i bɛ se ka taa mandarasa la comme a yɛrɛ y'a bɔra mɔgɔ min don an bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔɔnin parce que an kan ka kɛ génération kelen ye moi j'ai fait l'école à Dila en ce mois il me non donc an b'a ɲini fɛ ka dugawu kɛ anw ye nous sommes là école communautaire de don pour que u bɛ se ka an bɛ se ka kɛ public ye cogo min na anw ka ɲininkaliw de ɲiniw di olu ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala y'a ɲuman na cogo min na ala k'a ɲuman sigi cogo la ala ka hɛrɛw k'an bɛɛ ye merci i tɔgɔ ni jamu Tayiru Sile n'a sɔrɔ matɔrɔniw bɛ kɛnɛ kan an ka yan matɔrɔniw n'a sɔrɔ olu kɛnɛ kan il y a un aide-soignant il y a l'aide-soignant n'olu bɛ kɛnɛ kan yanta ne yanda an sɔgɔma an sɔgɔma ne tɔgɔ Dirisa Bagayogo ne bɛ yan waasa ka dɔ fara kɛnɛya kan bon an ye karamɔgɔ Ali Sangare tɔgɔ mɛn ka bɔ Sirakɔrɔ Jɛda la bon a yɛrɛ ka waajuru caman man kun bon n'a yɛrɛ ma ɲɛ ko an y'o a tɔgɔ mɛnli ma bɔ ko yɛrɛ sera ka wuli ka ni sen jɔ fɔ an fɛ buguda la Kiyamugu la yan bon ne yɛrɛ bolo o ye tannukuba ye bon an bɛ foli k'a la ala k'a ɲuman na ala k'a ɲuman segin bon ni kun y'a da yɛrɛ mɔ a tun bɛ se ka don dɔ la hali n'a kɛra sufɛla dɔ ye donc ka na waajuru kelen k'an kun walasa ka dɔ fara diinɛ faamuya kan halisa wala ne bɛ bɔ kuma dɔ yan boli ka na ko karamɔgɔ nali fana diyala an ye wallahi a kɛlen karamɔgɔkɛ in sɔrɔ kɛ nana ye a fɛ yan bi o b'a yira aw la ko layidutigi don n'o tɛ billahi a kun t'a kɛ Sirakɔrɔ boliba ye bisimila tafa dalu alhamdulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ay manga da namu gɛlɛya fɔlɔ an bɛ kabakolotigi fo n'o ye ala ye ala min y'an da n'a b'an b'o ye an b'o fo ala foli kɔ ka ala barikada an bɛ sɔrɔ ka ala ka jɔnw fo jɔn minnu ye ala dɔn ani ka ala dɔnbaw dɔn an bɛ ntɛnɛndon la ala kɛra bangedon o ye ntɛnɛndon ye ka bɛn nansara kalo tile 28 3e mois 2022 ka bɛn shabani kalo ntɛnɛn laban a tile 10 laban kɔnɔ n'o ye sunkaloma kɔnɔ ye ala kɛra ka hijira san 1443 hakili la an bɛ kɛmɛ ka fɔ kolon kɔnɔ an bɛ dugu la min ye Kiyamugu ye belebele fɔlɔ an bɛ foli ɲɛsin Kiyamugu dugutigila kama dugutigiba yɛrɛ y'a yɛrɛ dɔgɔya a bɛ kɛnɛ in ka yan an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo dugutigi k'a barikada dugu marali tiɲɛ ni laadiriya kan ala ka baara nɔgɔya n'a ye o kɔ an bɛ foli ɲɛsin an ka Kiyamugu alimamilakaw ma alimami ni a ka jama an b'u fo o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnyana an baden minnu dara an tun bɛ kulo 7 poussière la ani sira jugu la k'o boli an nɔfɛ an b'aw fo gɔngɔ min dara aw kan ala ka kali hinɛ sara ye o kɔfɛ minnu fana y'u ka baaraw bila ka na nin kɛnɛ in kan yan ka na an kunbɛn yan ka n'u jɔ tile la an balakaw ani cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnw an b'u fo o kɔnɔna bɔra yen n ka nin ɲɔgɔn 2 min kɛra sababu ye n'a yan dɔrɔn an balimakɛ numukɛ ani an balimakɛ Musa n'o ye Diko ye an b'u fo u ye n kanu ala kama ka boli nɔfɛ ala kelen kama ale de y'a ɲini fɛ surɔ k'a fɔ an ka tɛmɛ o ka yɔrɔ fɛ ko hali ni ma jɔ mais kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n'i ko dɔnnibaa ma ko tɛmɛ ya ko hali ni ma jɔ dɔnnibaa tɛ se ka tɛmɛ n'a ma jɔ bonya ye bonya de ye komi Musa tɔgɔ min b'a la ko Cɛwɔlɔ tɔgɔ in ni Musa ka kan Cɛwɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ de don sangare ayiwa a ye keguya ba a ye keguya ba a ye nin wajibiya n kan k'a fɔ k'a ɲini ka n deli
ko nga teme ya ve nga dugo ke dugu ye dron bo dugo ke dugu ye te dron yin ngala yini do be chebulu ni mbara ina ni chentre anga docteur bora ka fosidan ko ka du ye anga na baro yere de ke shufe mais ni chewolo kuma wala yake kanana nyi docteur ke tindeni ko foni bo kuma akabara nyana aba wadi kudo be ni bina no lu anga dugula pour que ire ka bunya surala ani ire ka mo tabiya do ala ibina ayiru mo la dro ka temenai ka mo la je ni mo be alala ani mo be sebela ibo do ka bara sankara ni chentre ma musa mi fo ini bamanange ka fo ay bara minge ala ka usara amen o ko fe ambi anga dugu de la ya ala kira sallallahu alaihi wasallam ago salame ibi dugu mina domi o yika dugu de ise glali mi ake Allahu akbar ninkene nga ya kle ka fari mogo jole do mogo segene do mba nyini afe ala ka qur'an aya kle no ya anga be wa atasim bi billahi jami'an wala tafarraqu sabara amen voye shenjama bango kaw maliyon adama diw anga be ni bende yoro alati ni bete anti nyagwe ngoro ya ni bete anti be karamo kula ni bete anti nya kalangula ni bete anti nya dokotoro kula ni bende anti nya duguti kula ni bende doro dugu bi chide amba nyini dugu deunve anga be ka nyini duguti la ko fe anga be ka nyini almamu fe ambe ka be nyini dugu kono anga yafa korle nuna anga ntege di nyoma kanyon sebla bemele bi yoro alati inye be jama inata ni bente antikuya ni chentre ma be de ba to adama de mise kula wana ma be anga dugu bichi sabara wa anga blangono de franzi tibo franzi kananga dugu glaya ameriki tibo ameriki kana yanglaya yame gla on ne feya nanya ngoro je ka yangla magla nanya ngoro jugu ya ka yanchi ami mogoto faso jole yamuru anga be ni bende amai o sira fe ka sira bla ka fo demso nyo kana ga danga de ay jano abaga bawla danga de fudi sankare danga de balole man asale man asnogoto man atamando man danga de re de fuwe bada ke fon fe abijana makono danga de ka selim man danga de ka shu man danga de ka jaga man ka hiji man ledu man ala che isabo beke ni sara mido jana makono khalidina fiha Allahu abadan danga de bashi de demison aya jano abanga bawla aya fa corona bakoro mune aku bere wallahi no barka dunala 2 minutes abi chomara sankara men na ya fa doga ka ba doga anaye islam ma fo mo ki banga ba doga wa dinere tse ka fo re ko maga ma doga re me dinere ko kana tuki banga ba ko javala kana tuku mo ko javala ali kana bonya ka hage da fo lu kle aya jano abakoro la fa koro ni chentre o ko ba misra bla ka fo muso yo ga chew boye o ga chew bere muso sera chela e deti se chetola wa muso e kunvoro nyuma soro furula ala ti de marga ma de ma ni chentre fo muso ka miri de ni nga chela foro tala mulu tanke ni beti ibi nyuma ki chela ni chentre ambala ko ay saballe muso buyani yada ani jamani ya ni marabaliya o de kema kan du chi muso fa Allahu akbar muso nyuma ka dogo de e bi fedi muso ka nyumva mu ko la ti sofio muso dindi chebunya ala ti fe wa iti de nyumozoro ni chentre ama fo ambala ko e shuni kle wallahi envers famo nyuma ta envers don ba nyuma ta envers wartiki bata envers setiki bata envers abe muso de noy samare ani muso e chesa go ke kage chefe ala ti foi du ma jena utite minga tola ni chentre meni ya e chew ma se do na chew ma se do na ndengo tew muso de angenyeke sabu ne masi muso la etisi de la muso we chew janva mo gele akoro wallahi ni chen ena fora foi te chebolo amuso ningele ko te jigida ba muso ni de ka mena fora ko muso de we chen nistri ga da kun ki tonyo ki toro ka nyini ki mmalo ka nyini ki lebu akara bara de ni chentre wa muso jena ni ika bara bo yani chey ide bongo sara anve ya muso wa biduru tigi mbe chesa go ke ne to doya muso wa biduru be e dufa kono e ka glaga chesa go ke ki che bere o se ka ke parce que e ko ra ki ire kana sitige sai jamana bi yada ambala ko ay saballe anga dugu pour que ka ta nyefe fo muso ka chew bonye pour que dugu ka ta nyefe fo de miso nga ke dugu de ye o ko fe kuma bi laba chew de ka sisa
cɛw ka kɛ ladiri ye cɛw k'u tile muso ni ɲɔgɔn cɛ cɛ o cɛ ye waliden ta k'a tɔɲɔ ko muso ka da sago a kan ala tɛ hɛrɛ k'i ye gɛlɛya man ka du kɔnɔ a caman ye cɛw ye dɛ ni cɛw ye musow bonya ka kɛ ladiri ye ka i ka hakɛ dafa i ni muso cɛ i seko la jɔ da i seko de bon an dalen b'a la n'o kɛra hɛrɛ bi sɔrɔ o tuma an bɛna dugawu kɛ an ka dugu ye ka dugawu kɛ dugutigiw ni alimamiw ye ka dugawu kɛ jeunesse ye ani dɔgɔtɔrɔw ye ka dugawu kɛ an ka école maîtres ye ka dugawu kɛ duguden bɛɛ ye mais yanni dugawu cɛ dakuruɲɛ 2 kɔrɔfɔli de tun bɛ yen k'o d'an bɛɛ kan k'a fɔ musow ye u ka cɛw bonya k'a fɔ cɛw ye u kana da sago musow kan k'a fɔ denw ye u kana kɛ dangaden ye k'a fɔ karamɔgɔw ye u ka baara kɛ ni cɛ ni ladiriya ye n'o kɛra ni dugawu min dar'o kan sisan ala b'a bɛɛ minɛ o tuma a bɛ ŋaniyaw siri dugu ka ɲɛtaga kabila ka ɲɛtaga ni samiyɛ jali ni tilema jali ni diɲɛ nɔgɔyali kana ŋaniya dɔ den ta ka cɛnɛ tant que ne ŋaniya ka ɲi n galena ala la ni dusukun ɲana dugawu bɛ minɛ an bɛ dugawu min kɛ an dalen b'a la walahi a bɛ minɛ o tuma an sera yan ala de kama ani kanu de kama parce que anw b'an kanu ɲɔgɔn fɛ i mana kɛ cogo o cogo tuma min n'u taara an kunbɛn ne ka mɔgɔw ye fa bɛɛ kɛ mankan ye mais minnu taara an kunbɛn aw ɲininka ko ne ye mun fɔ voilà ne ye karamɔgɔ de ye mais ne ka mɔgɔw bɛ ka min fɔ u jo don n'u ma nin kɛ mɔgɔw b'an faga mais o n'a ta bɛɛ fana n kɛla k'u bonya kun ka layidu dafa sangare donc bɛɛ ni i seko don wa bɛɛ b'i tiɲɛ kan minnu taara an kunbɛn kanu de don a kɛcogo ɲɛna a y'a ɲini an fɛ an ka na a b'a ka sira fɛ gɛrɛbu minnu fana ko nin ti ɲa olu fana b'u ka sira fɛ karamɔgɔ min fana y'a da de kun ka na o b'a ka sira fɛ parce que fɛn ninnu a bɛ ɲa tan de nin y'a kɛcogo de ye kanuɲɔgɔn b'a ka kanu sira fɛ min fana bɛ k'a fɔ ko nin da kɛcogo ye o fana b'a ka sira fɛ mais nin da kɛcogo o fɔra e ye mais o bɛɛ la an nana o kɔrɔ b'a jira n'a bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ ko ka dilancogo ɲuman k'a la karamɔgɔ b'a dilan k'a ka baara to a nɔ na o tuma o la bɛɛ bɛ ŋaniya siri an bɛna dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ sigida ye ka dugawu kɛ jamana bɛɛ ye bɛɛ ka haminako don min bɛ k'i kɔnɔ kan a don quoi ni ala sɔnna an dalen b'a la ala b'a bɛɛ dilan mɔgɔ bɛɛ ti dilan quoi mais mɔgɔ kumabaw bɛɛ bɛ dilan nin kɛnɛ in kan yan ala ko an k'a dabila anw y'a dabila ala b'a dɔn ala ko an k'a kɛ anw y'a kɛ ala b'a dɔn mais cɛ min jɛn'a muso n'a denw kɔ ka forodo fɔ baninko yan ne don sangare fɔ yan ne don ka ko fɔ yan ne don ka dagadenya fɔ yan ne don ka dagadenya fɔ yan ne don ka silamɛya ɲɛfɔ tiɲɛ kan a sɛbɛnnen ko ala la n ko ne don sangare bawa fulakɛ ko an ka tɛmɛ dugu fɛ dɔrɔn a b'a kun dɔn parce que ne yɛrɛ tɛmɛni yan hali ni ma jɔ o bɛ aw mago ɲa ni kuranɛ cɛ belebele lahara ko tɛ o ala ko an k'a to n y'a to ala ko n k'a kɛ n y'a kɛ baga tɛ n na nasi tɛ n bolo nka ni kuranɛ cɛ n'i ye min fɔ ala ye a bɛ kɛ parce que ala ko ka min kɛ n y'o kɛ wa an bɛ an ka dugu de la wa n bɛ yan fɛ n bɛ yankaw fana fɛ a fana bɔra k'an kunbɛn a diyara n ye n dɛmɛ ni yɛrɛ bɛ ɲini fɛn sɔrɔ jango dugawu kɛlen ka kuma dugutigi wasara nin kɛnɛ in kan yan alimami wasara nin kɛnɛ in kan jeunesse wasara nin kɛnɛ in kan o tuma yanni dugawu cɛ k'a fɔ a bɛɛ ye yan minnu taara siɲɛ wɛrɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan kulu ye a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan diinɛ tɔn tɛ diinɛ bolo fara tɛ an kana wajuli dɔ k'an ka dugu la mais an bɛna wajuli min k'an ka dugu la komi gurupuw bɛ luwe ka na bafuluw bɛ luwe ka na kameraw bɛ luwe ka na arajo so mɔgɔw bɛ kasɛtiw fana tɛmɛ kunnafoniw bɛ bila olu ti ɲɛ musaka dɔɔnin kɔ n'an sera ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'olu kɛ dɔrɔn badara ali de ye aw ta ye an bɛna wajuli k'a ye belebele o tuma a bɛ ŋaniya siri sisan an bɛ tɛmɛ ni dugawu ye ni ala sɔnna bɛɛ k'i ka amina ko don minnu bɛ ka mugan ni tandanw di ala k'aw sara kuranɛ de ye nin fɔ cɛ min bɛ ka n ka kuma a mago t'a ka mugan n'a ka taa la mais kuranɛ ko dugawu sariti a ko dugawu pour que k'a minɛ ko ka fɛn dɔ don i ni dugawu cɛ siga t'a la o tuma minnu ye mugan ni tanw di ala k'aw sara ala k'a garijɛgɛ sɔli bɛɛ k'i ka a ye ŋɛnɛ siri fatiha bɛna ta Ah oui. Guarana não. bɛɛ k'i ka hami don bon bɛɛ ka sabali k'i so dɔrɔn dɔɔnin
Agora ina anga dugu Islamai shuko ulu ni anjera mayala ya ai dugu ku ni kene barka mai ga na ga dugu ga de unye mu ko bana min mila ne ko wana ai manya sura ala doya ala biya de sigaton andale mala ni funde ni nana mi vola abike ala do kuma begi ga hamidu ايوه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أجزانا شيخنا الولي سيد المختار غير ما هو أهله اللهم عدي على الوريها قوسو سكال إلي سيد ومولاي عبد القادر جيلان وعلى شيخنا شيخ وشاكرنا والمكرم يا ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم يا لطيف أسألك لطيف ما جرت به المقدر اللهم لك الحمد كما ينبغي الجلال وجهك الكريم الولازم سلطانك أصل ولي الدين الذي هو اسمه أمري أصل ولي الدنيا الذي فيها معاد أصل الآخرة الذي فيها معاشي وجعل الآيات زيارة لملك الخير وجعل الموت راحة لملك الشر على ميدلي إكاكيك على كما أمي دغمنا جمع ميميا إكانزاكو كاني إكا بسباتيا إكا دوغين كيشي كدوغين تكام مغا منومبيا همي منومبانا أدوغولي أنا بانغلي على أغلاني على ناسرولا ني علي سانغري ني واجلي مينغي مباكي شوفه مباكي كليفه كوبيكي إي الله دي كما وسيجرا سوكوتي وركوتي سانوكوتي كوانينيتي بويانينيتي وانجنانيكو كالا تفو كودي تشني كو سيجرا اوبولو جرا على كو كوسو امي دغومينا إيغا كيشي إيغا تاكا مغو منومبيا إيغا نيكنيا همي منومبانا إيكو غلا تابا سلامشو سياكوما لافيي كاباتورو بلا على ما نينيفه إيغا كيغا على كوسو مغو منونغرا إيكو منه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وآكنا عذابنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دنيا رحمة إنك أنت الوهاب لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حارس عليكم بالمؤمنون الرؤوف الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم سبحان ربك ربنا عزتي أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا جماعة Ijaziri gilalila
Hey, asik kau. Musa, sera la jiyo malu kono. Awo. Ay fendala. Pura sigi boy rek. Sigi boy. وعلى هادي الأسرة المستقيمة وعلى آله قدر العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى هادي الأسرة العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى هادي الأسرة المستقيمة وعلى آله قدر العظيم. اللهم صل على سيدنا والقاتل ما صلى نصر بحبيب.